Assalamu alaikum. Kobo cogo di balma. Bi an bɛna kuma dakan kan. Maa dakan ne min faamuya la kɔni. Dakan kɔni ne kɔni bolo a base ye min ye dɔrɔn o ye mɔgɔ t'i ba choisi, mɔgɔ t'i fa choisi, i wolo yɔrɔ, i wolodugu, mɔgɔ t'o fana choisi. Ka niveau la a tɔ bɛɛ b'i yɛrɛ bolo. A tɔ bɛ b'i yɛrɛ bolo, i ka wuli ka jɔ. Mais c'est vrai que Ala ye fɛn bɛɛ sɛbɛn. Fɛn bɛɛ sɛbɛnnen don Ala bolo ka ban. Avenir bɛɛ sɛbɛnnen don Ala bolo ka ban. Mais n'i ye fɛn bila i kunna, choix bɛ e de bolo. N'i ye fɛn bila i kunna, o de bɛ kɛ. Donc ni fɛn min ka di ye, n'i y'a bila i kunna, ka wuli k'i banba, ka wuli ka jɔ i sen kan, k'a ɲɛɲini, i b'a ɲɛ sɔrɔ. O de don. Fɛn min ka di i ye, i b'o de sɔrɔ. A bɛɛ ye kunkololako de ye. I m'a ye, baara ka kɛ dɔrɔn, i ka n'i dan.